Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbalmaw ambe aw foka wali nyumando ni watina aw munu sogli banna shirifla jabrani sanfe jamana en kono jamana en koka aw bismillah ka jemu kan kene kono no spécial haji ka ben tenenduma no bena jouer kalotle mugani flama samba fla anitani kononto agence Sherifla voyage ou ka konva flana mau uluye départa Bamako maison ne hajila mi nyemoya bela jenen kume ankara mo bolo no Alhaj Umar Jabate akene kono min sorolay anga jeka anyama dawfe me ala tanu kala barakada ni ala taala sona femin ka gele hiji kora odeni ni mo no to sebe ka foko be ta magan ka ba fen flana min be no bo hami ode tali o ala ni ankara mo sabula no a Sayyid Sherif Ousmane Madan Haidara ale be dakunya kele min fo tama de on fe formation na ole be on lafia no tambe mina be aka gele foka tama danka nyinanga tama de on atara fo mo ke meduro ani doninga any vol diviser ka ta se fo combat saba nyona on an reflet au keneka ala fana sonama any mo nanya labe dejan convoi kama problème ma do shika passeport ko la abeka visa na ka passeport abenya bora donc ambe ala tanu kala barakada ka ini setigi ala fa ala ka sabale di pa ini sabale te hiji siganye alhamdulillah an rebe sirata bi ni ala sonama ambe dugo nyini JBF surtout malien ga dugo sama ala ka siga sira no ya ma chugo amina aminu be sira kan bi ani minu ba ko fe ala ka duna be nyumai ka nga hiju ke hiji mnene ka jurumu yafa minu ma soro ala ka no yo yesanwore minu ye waru bo ka mo la taka ala ka falu ye chamana ala ka falu ye chamana ka fana nyumanta herela anyuma sengi kana ube nyuma soro herela mali gele ala ka ban kira boya kama sallallahu rasul ala ka do bela jelemine ala sonama damadamani ni ntemenen kofe anga hijidun unyumando na Madina ina fo awere kun nyebe ala chogoya munna ansira ka mamunu soro teliyara anga jeka uka kuma kan lame anso jara dantala aka fo itala alhamdulillah awon nyumandira ame ala tanu ba fo fo sumuyi ni ala sonama insha Allahu ni kuna foniya tonunu aw no soro jemu kan were konana ni bela jelen temenen kofe anga konva folo mogo munu sirain ka bentene duma jouer kalotle mugani fla samba fla anetani kononto uye ziara baraw damine ambalma muso Fatmata Jabi alebe uka baraw chogoya wala walay anga jeka anyama dawfe أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم الحمد لله حمدا كثيرا عدد نعمه وافضله والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه الأكيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. أمبارح شريفلا TV lagi bawo amofuni ko wali nyundo Al-Madinatul Munawwara dugulu sanman do la horoma yerodo dugulu do min kafsani je dugulu bebi kadaka alakira ba alayhi salam ale dalindo Madinatul Munawwara wadu kolo do fana min islamia no chama bi asanfe ode hukumuna agent de voyage Sherifla uboranu ka tamadeunye mongoso obise ka yoro sanmon banu jira u ka tamadeuna ka beni tenendo ye unu ka tamaden kun folo no ye mogo keme sabai ubora lansra selu kofe ningani yoro banu ziara damine ziara folo bena alakira ba alayhi salam ayre dalimbe yoro mina ani akarawda konnana ni alakira alayhi salam abafo ko alega so anaka minbaru che kunnan ko furobe kabo aljinen nan ko furola utara kata o yoro sanman banjira ukata madeuna kajira like ala uye ani fana ka wala like ala ninga fara do kelika uka yoro folo balen kofe noye kira karawda alayhi salam uyukunda masjid ijabaka noye do jabi misri o kenen ken fana uyo wala like ukata madeunye misri kunka ukelen kofe ka seldita ka arakan flaseli mislin konnana agent de voyage Sherifla moko noye agilu anata madeunye unana franyonka ninka duauke an faso banye ani fo atase anga sababu nyuma noye cheba mingera sababu nyuma mongoso jiema ka boni
nin koba ninnu kalama n'o ye Fakrudin Aseyidi Sherif Usman Madan Haidara u ye duwawu don kɛ a ye ani a ka denbaya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen wa agence de voyage shirifila mɔgɔw u ma ɲinɛ u ka baarakɛɲɔgɔn kɔ baarakɛɲɔgɔn min n'olu kun b'o nin baara sanuman in kɛ ni Ala ye a ka kalifa minɛ a la an karamɔgɔba a Sheikh Alhaji Bunayan. Ala ka hinɛ la ani silamɛfuruw bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ an ka hijidenw n'o ye kɔnfa fɔlɔ mɔgɔw ye u ka nin ziyara ninnu kuncɛlen u ye nisɔndiyakan minnu fɔ an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulilahi an bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada bi wulada in na ne nisɔnkadi kojugu parce que vraiment a ka bon n bolo kosɛbɛ o la nisɔndiyaba de bɛ n na tuma min an nana an yɛrɛ sɔrɔ masjidul ijaba la yan ni sherifula gidiw ka yamaru ye vraiment an bɛ Ala fo ka Ala barikada an nisɔnkadi kosɛbɛ an bɛ dugawu sama an karamɔgɔ ma min kɛra nin sababu ɲuman ye. Alors an b'a ɲini Allahu Taala fɛ yarabi doni min dara a kunna Ala ka a s'a kɔrɔ jugu mana bɔ fan o fan yarabi Ala ka don a n'a cɛ sɔnja ni kamanagan min bɛ Mali la bi n'o ye kɛlɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ yarabi ka jisuma bɔ a kan Ala k'o k'an ye k'a kɔ kɛ jamana yɛrɛ ma hɛrɛ ye Ala k'o k'an ye Ala k'o kɛ kiraba in bonya kosɔn salu ala Muhamad. A tɛ se ka fɔ ka ban a tɛ se ka fɔ a tɛ se ka s'a dan na an ye bato caman sɔrɔ nisɔndiya caman sɔrɔ an ye yɔrɔ caman ye. Mais la première des choses, on a foli be guidi yɛrɛ n'o ya Sheikh Sherif Usman Madan Haidara an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka ɲɛsin ale ma an bɛ dugawu k'a ye nin kɛnɛ in ka Ala kana jugu sa la an y'a dɔn ko cɛ don parce que a ye cɛ minnu labɛn olu minnu b'anw ɲɛfɛ yan bi an bɛ se k'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin yɔrɔ bi anw ɲa ye hali arabu yɛrɛ ta ye a ka guidi minnu bi yan u ye ko bɛɛ kɛ an ye ne yɛrɛ bi yɔrɔ min foyi tɛ ne ma kasi kɔ parce que ne kun t'a jigiya k'a fɔ n bɛ se nin kɛnɛ in kan mais an bɛ dugawu kɛ min kɛra sababu ye k'an la n'a ye an bɛ dugawu k'a fɛnɛ ye an ye yɔrɔ caman ye fɛn o fɛn kibaruyaw ye yan Ala y'an se de an y'a bɛɛ ye hali sini an kan ka taa yɔrɔ wɛrɛ la sisan an bɛ bɔ an bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la u b'an bonya u b'an karama foyi ma dɛsɛ an na yan Ala de y'an se de ye o kuma bi an bɛ Madinɛ aw y'a faamuya komi u yɛrɛ y'a fɔ cogo min dugawu jaabi misiri Ala yɛrɛ ko Ala kira ma jigin yɔrɔ min i k'an deli an jɔn bɛɛ ye da la an bɛ dugawu kɛ Ala k'an fana ka dugawu minɛ kelen min n'a m'o minɛ Muhamadu ye anw ye fɛn o fɛn kɛ Ala ko a k'o barika kɔsɔn a k'a minɛ an bɛɛ ye an b'o ɲini Ala fɛ k'aw yɛrɛ fo Serifula TV mɔgɔw Buya ka taa se aw tɔw ma an b'aw fo Isa Baba Haidara ka taa se Ali ma dan t'u la depuis anw ma na olu bi yan fo yan kunu ne yɛrɛ ma lafiya kosɛbɛ nka alhamdulilahi n bɛ Ala tanu bi ne bɛ jigin kuma ne y'a sɔrɔ u bɛ ka pikiri kɛ Isa Baba la mais o ma bali bi a b'a nɔfɛ depuis surɔ a ma da mɔgɔ yɛrɛ m'a dɔn k'a banana an b'u bɛɛ fo Ala k'u sara. Ne ye nisɔndiya min sɔrɔ bi Madinɛ yan alhamdulilahi an ka gidiw nɔfɛ vraiment an nisɔndiyara kosɛbɛ an wasara kosɛbɛ yanni mi don n ka nisɔndiya kuma na dɔrɔn n bɛ foli kɛrɛkɛrɛ k'a sama an ka gidi ma an ɲɛmɔgɔba ma n'o ye Samsu Sumusi Sherif Usman Madan Haidara Ala ka sijani kɛnɛ Ala ka danna ma sabula n'i y'a ye ne yɛrɛ ka jɔ Madinɛ nin kɛnɛ in kan yan Ala ni ale sabula ale de ne wele k'a fɔ n ye ko ne ni n ba an k'an labɛn ɲina an bɛ na Maga ka na Ala ka so hiji wallahi karamɔgɔ min y'o kɛ dan t'a la anw y'a ye duɲɛ kɔnɔ bi duɲɛ laban na karamɔgɔw bɛ u labɛn de ka kalandenw kɔnɔ o bɛ wariw bɔ ka di karamɔgɔw ma k'u lahiji ka miliyɔn d'u ma mais karamɔgɔ yɛrɛ de k'a bɔ a kun ka tila k'a di kalanden ma ko taa ni karamɔgɔ tɛ ne maa ɲɔgɔn ye donc an bɛ dugawu de k'a ye yarabi Ala k'a n'a ɲɛ suma an bɛna don min na a ye min ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ a ko n'an nana ko an ka jamana in jira Ala la n'o ye Maliba ye yanni an b'a dɔn karamɔgɔ ye faso kanuna ye karamɔgɔ ye diinɛ jɔla ye danbe sabatila de don a ko n'an ka faso jira Ala la sabula an bɛna dugawu jaabi yɔrɔ la alhamdulilahi an ka gidu Isa Baba Haidara y'a fɔ sisan an bɛ dugawu ijaba kɛrɛkɛrɛ ma Muhamadu Mustafa dugawu minɛ n'a bolo yɔrɔ min an bɛ yen di siga t'a la an bɛɛ lajɛlen ŋaniya siri bi n'an karamɔgɔ ka laɲini jamana in Ala ka se k'a kɔlɔsima k'a sabati karamɔgɔ yɛrɛ k'a sabati k'a lafiya ka hɛrɛ k'a n'a ka denbaya ye inshallahu ani ansaru diɲɛ silamɛ bɛɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'o de jidi an nana hɛrɛ la cogo min na Ala k'an bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la an bɛna bato minnu kɛ Ala k'an minɛ Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ka hinɛ an ka taaba bɛɛ lajɛlen na kɛrɛkɛrɛ ma an t'i ɲina an ɲɛmɔgɔw y'a fɔ yan n'o ye
yani buna alhamdulillah an bɛ Ala tanu nka ni Ala ye min k'a banna an tɛ ɲinɛ a kɔ fiyewu an bɛ dugawu k'a ye karamɔgɔ ka diinɛ cɛba don Ala ka diinɛ cɛba don yarabi Ala ka kaburu nɔrɔ Ala ka yafa ma hada am fuddade mede juula e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam eɗen barkino jinnaɓe Allah dokkude en yiide Madinatul Munawwara eɗen e weltare mum no feewi ko misiida garɗen ɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗo duwaw makko jaaba eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala duwawuji duwaɗen fof yo Allah jaabo eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah hokku en battane moƴƴe duwaw nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jaabama ɗo yo Allah jaabo duwawuji meɗen yo Allah hokku en battane moƴƴe dande en kata e kasara garɗen ko hajjude yo Allah waɗanen hajju jabaɗo yo Allah waɗanen hajju jabaɗo eɗen duwono a Cheikh Sharif Ousmane Madani Haydara yo Allah ɓoynumo jeeso meɗen dongal o rokkangal yo Allah hokkumo wawande ngal dongal o rokkangal yo Allah hokkumo wawande man gaño cuuɗiɗo e feñƴe yo Allah heeɗa hakkude mabɓe heera hare wonde waɗode malito nde yo Allah ñeppude yo Allah rufen jaam salligi yo Allah addu kawral yo Allah addu deƴƴere yo Allah hokku en yiɗodirde yo Allah dandu en kata e kasara danda kala ɓe julɗo eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah dandu en wonde enen fof naafigue yo Allah dandu en wonde haaside yo Allah dandu en mawnikinade danda e julɗo kala yo Allah humto haajuji ɗi humto ha juɗɗo kala ya barke Allah na sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah mi ala fuga ala barkata parce que ngala fuga ala wallimando hal sisan an bɛ iji hukum kɔnɔna la an nana ka na misiriba in ziyara n'o ye Mastul Ijaba ye dugawu jaabi misiri ala kira ye dugawu kɛ misiri min na n hakili la a ye dugawu 3 de kɛ ni misiriba in na ni ala ye 2 jaabi ka 1 to ye nka b'a dɔn ala bɛ o kɛ ko dɔ de kama n'o ye kodɔn dɔ ye an fɛnɛ nana ka na hamiw yira ala la ka na an ka hamiw yira ala la cogo min na komi jɔni hami tɛ ban an nana ka na hamiw yira ala la ala ka hami ninnu wuli ala ka hiji ɲuman tɛmɛ ka an sago d'an ma ala ka garijɛgɛw foni an bɛ agent Cherif la fo depuis an nana bonya ni bonya dɔrɔn vraiment an ma tɔɔrɔ ko ye parce que hiji tɛ taa sɛgɛn kɔ an yɛrɛ bɛ an ka musokɔrɔba ninnu encourager kosɛbɛ féliciter kosɛbɛ parce que u bɛ baara min na u tagamana ka distance jan in bɛɛ parcourir ani cɛkɔrɔbaw ka na i b'a dɔn ni ala ko tɛ nin tɛ se ka kɛ diɲɛ fan si o la vraiment an b'aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri n'a ka jija la wasalamu alaikum an ka cɛba minnu b'u ɲɛfɛ n'o ye gidi ye olu mu ni an karamɔgɔ a Seydi Sharif Ousmane Madani Haydara y'u lakalan k'u lafaamuya hiji yɛrɛ a baara kɛcogoya ɲuman na olu mun bɛ an ka jama ɲɛfɛ u ka kibaruyaw laseli la ani hiji yɛrɛ baara yɛrɛ kɛcogoya ɲuman k'a ɲɛf'u ye u ye kɔrɔfɔli min kɛ ziyara bannen an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ an bɛ Sherifila ka ziyara la ziyara minnu bɛ kɛ Madinatul Munawwara ale misiri yɛrɛ dafɛla la an bɔra k'o de baaraw dabɔ bi wulada in na lahara seli kɔfɛ an fɔlɔla ka don misiri kɔnɔ babu salam fɛ ka taa foli kɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam n'a fɔ suna bɛ a ɲini cogoya min na an ye foli kɛ alakira la ni o duwawu ye o kalanna o kɔfɛ an ka sɔrɔ ka bɔ ka duwawu kɛ ni ka sɔrɔ k'an kunda bi Masjidul Ijaba kan n'o ye duwawu jaabi misiri ka bɔ kira ka misiri la ka na Masjidul Ijaba la mɛtiri 900 ani mɛtiri 50 ɲɔgɔnna don a bɛ misiri ani ni tilebɔ da cɛ o tuma na a bɛ quartier min na o b'o wele ko Hayo Bani Umayya Hayo Bani Muawiya ka bila Mustashfa Al Ansar Mustashfa Al Ansar olu ka clinique ba clinique tɔgɔ ko Al Ansar a bi o kɛrɛfɛla la ale ye yɔrɔ min ni a jɔra ka kɛ misiri mun de la a taara ka kɛ misiri ka tila k'a tɔgɔ da ko duwawu jaabi misiri bari don dɔ la alakira ni sahabaw olu tora u bɛ taa u sɛnɛyala ci dɔ la u sera nin yɔrɔ la Jibrila nana fɔ alakira ɲɛna ko ala ko i ka jigi ko ka seli yan ko k'a deli alakira jiginna ka jɔko 2 seli jɔko 2nan yɛrɛ la a mɛnna sujuru la kosɛbɛ fo sahabaw sigara la ni a ma fatu don u y'a wele u labanna nan'u bolo maga la a welela a nisɔndiyalen don i bɛ nisɔndiya ani sewa ye a ɲɛna sababu ko an tun siranna mɛ a ko na ko kibaruya duman b'i da dɛ a ko tiɲɛ don ala de ye Jibrila bila ka na k'an yamaruya ko n ka seli yan kɛnɛ nin kan o tuma na n bɔra ka seli n ye ala deli fɛn 3 la ala ye 2 sɔn ye o tuma na a ye 1 a ko k'a b'an lajarabi ni o ye n y'a deli a kana manto bɛɛ la to ji la siɲɛ 1 ala ko a tɛn'o kɛ n y'a deli a kana fiɲɛ ni tasuma kɛ k'an manto bɛɛ faga don kelen ala ko k'a tɛn'o kɛ n y'a deli manto kana fɔ ɲɔgɔn kɔ fiyewu tɔɔrɔ ni gɛlɛya kana don ɲɔgɔn cɛ ala ko n'a lajarabi ni o ye n'a lajarabi ni o ye
nka ni ala bɛ min fɛ o ye yafa ni sabali de ye o kow bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an nana an jɔ ni hijidenw ye o kɔrɔ ala m'o kɛnɛ in kɛrɛnkɛrɛn ten gansan hali yan nɔ ayatul mubahala min kan ka kɛ kira ni nasaraw cɛ a bolo dara k'a kɛ yan ni nasaraw yɛrɛ y'a fɔ ko n'a kɛra ko y'u ka ko bannen o tuma na ala ma yan kɛrɛnkɛrɛn gansan parce que ala ka kow tɛ bɛnsema ye n'a ye ko min kɛ yɔrɔ min na ko dɔ b'o yɔrɔ in na a bɛ ko kɛ kalo min na ko dɔ b'o kalo in na an nana an ka hijidenw jɔ yan nɔ ka jɛ ka yan ɲɛf'u ɲɛna bɛɛ donna misiri kɔnɔ ka seli ta ka jɔko 2 seli k'ala deli an ka jamana ye n'a fɔ an karamɔgɔ Seku Usmani Madani Hayidara a y'o de don an da an na o na n'a bila ni Mali gɛlɛya min ale t'a muso fɔ a t'a den fɔ a t'a yɛrɛ fɔ a t'a ka foyi fɔ a b'a fɔ k'a ye dugawu kɛ a faso ye a bɛ gɛlɛya min na parce que a taatɔ don yɔrɔ min na lahɔrɔma yɔrɔ don ni ala ma kɛ aw kɔsɔn a b'a kɛ yɔrɔ nin kɔsɔn o tuma na a ye min don an da ka min gɛlɛya k'an bɛɛ ci ni min ye o de k'u ka dugawu kɛ Mali ye Mali bɛ degun min kɔnɔna na o kɔrɔ ko de y'ale ka hami ye ko haminako min b'a la ko ala k'a nɔgɔya ko siranko min b'a la ko ala k'a yɛrɛ kisi awa a bɛ siran min fana ye ni a bɛ ka jamana ala deli jamana kana o sɔrɔ o fana kana jamana sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ka dugawu kɛ hijiden bɛɛ lajɛlen alhamdulilayi baaraw kɔni daminɛ nin cogoya la depuis hijiden kun fɔlɔ minnu nana a bɛɛ donna yan an bɛ ka se ka baaraw bɛɛ kɛ maa si ma dɛsɛ o tuma na maa minnu bɛ na n'olu sɛgɛnnen don alhamdulilayi hijiden denmisɛnninlamɔgɔ bɛɛ yɛrɛ kɛ gide ye u bɛ cɛkɔrɔbaw dɛmɛ cogo min na u bɛ musokɔrɔbaw dɛmɛ ten vraiment an bɛ foli k'u la k'a fɔ an somɔgɔw ye ko basi foyi t'an na k'an bɛ ala tanu an nakun ye min ye an b'o o de la an bɛ ala deli ala k'a minɛ ka baara ni timɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Comme aw b'a kalama an ka Serifula ye jidenw an y'u kunbɛn aéroport la a y'o fɛnw ta donc an nana Madina u nalen u bɛnna ni selifana seli ye barisa an bɛ bɔ aéroport la o y'a sɔrɔ fajiri sera donc an bɛnna ni selifana seli ye selifana seli o bɔnnen kɔfɛ sa ayiwa an nana n'u ye misiri la an y'o tile 1 kɛ o la o dugujɛ ye bi donc bi kɔni an ye ziyaraw daminɛ an y'a daminɛ ni misiri yɛrɛ kɔnɔna ye kira dayɔrɔ yɛrɛ alayhi salatu wasalam kira dalen no yɔrɔ min na an taara ka o ziyara kɛ n'o ye a dalen bɛ a ka dɔrihu sharifu min na ani ka yirali kɛ mɔgɔw la minbaru ale ni kira kaburu cɛ ni o ye rawda ye musow fana olu y'u ka ziyara kɛ an bɔlen bi kɔni an nana dugawu jaabi misiri la ni an ye yen nɔ de komi ale kisa 2 b'a la a b'a kalama cogo min na Ayuba ni Umayya o de do kira ko a ye dugawu 3 kɛ yan 2 jaabira 1 ala kɔni ko o kɔni o kɛ ka gɛlɛn i n'a fɔ ɲɛfɔlikɛlaw bɛ tila ka bɔ k'o fɔ ani u ko ibtihalu fana do tun barisa kira ye ni yahudiyaw o ibtihalu k'o kɛra yɔrɔ min na fana k'o de do donc an nana ka n'o yira an bɛ dugawu de kɛ mɔgɔ ye dugawu kɛ ala k'a minɛ an yɛrɛ nana hiji tɛ se ka kɛ ni kɛnɛya tɛ yarabi ala ka kɛnɛya d'an ma an tɛ ɲinɛ min kɔni kɔ fiyewu o y'an ka sababu ɲuman ye Sayid Sherif Usmani Madani Hayidara ala k'a mɛn an ye ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ale de kɛra nin bɛɛ lajɛlen sababu ye ka min tugu o la o y'an ka Maliba ye ba Maliba an bɛ dugawu kɛ min b'a kɔnɔ bi an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ ala ka na n'a ye jamana kɔnɔ ka jamana in diya ka tɛmɛ a kunun kan k'a diya ka tɛmɛ a kunun kan ala k'o kɛ ala k'an bɛɛ labanko ye labanko ɲuman d'a ma sallallahu alaihi wa sallam. ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ nin de ye laɲini ye an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara a ye min laɲini gidiw fɛ ani hijiden 1 o 1 u jɔra yɔrɔ yɔrɔ u ka se ka duwawu kɛ jamana ye u kana ɲina jamana in kɔ tarata don o min bɛla juillet kalo tile 23 ma san 2019 an ka hijiden n'o ye kɔnfa fɔlɔ mɔgɔw ye o t'u ka ziyara kun 2nan kɛ o baaraw kɛcogoya an karamɔgɔ Isa Baba Hayidara a bɛ walawalali kɛ an ye o kan an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Tarata juillet kalo tile 23 san 2019 o kɛra Serifula ka ziyara dɔ fana ye fɛn min ye Bakiya al-Gharqad n'o ye Bakiya misiri kaburu dɔ ye ka taa o ziyara kɛ fajiri seli kɔfɛ an taara ni hijidenw ye cɛw ani musow taara jɔ kɔfɛ se ka da o dɔ la ka se ka kaburu kɔnɔna filɛ an donna ni cɛw ye fɛn min alakira somɔgɔw kaburu Fatimatu Zahra Imam al-Hassan Zainul Abidin Jafar Sadiq Muhammad al-Bakir ani Abbas an y'o yira hijidenw na o kɔfɛ ka tila ka taa kira denmuso 3 Zainab Umu Kulsum ani Rokiya o kaburu fana bɛ yen nɔ an jɔra o fana na ka dugawu kɛ kira muso 9 ka daminɛ Aisha la ka jigin muso 9 olu bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an y'o fana filɛ fɛn min Abdullahi ibn Jafar Tayyar ani Akil ibn Abi Talib an jɔra ale fana kaburu la ka taa se Imam Maliki ma n'a karamɔgɔ Sheikh Nafi fo ka na se alakira denkɛ ma n'o ye Ibrahim ye ale ni Abdurrahman ibn Auf ni Sa'd ibn Abi Waqqas olu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ
ne kira ka kalifa sabana Usman ibn Affan Zul Nurayn ale be Bakiya camancɛ la an taara jɔ ale fana kunna ne ka dugawu kɛ a ye ne ka an ɲɛ damu ni a dayɔrɔ ye ka a kɔrɔma fana yira Ala la o kɔfɛ Shuhadaul Hurra an taara jɔ olu fana kunna n'o ye Uhudi shahidisu minnu jogina n'o u fatura Madinɛ ani denmisɛnnin minnu ye Yazidu ka kɛlɛ kunbɛn ne olu fana fatura la olu donna yɔrɔ kelen u b'a wele ko Shuhadaul Hurra o kɔfɛ kira ka sababa dɔ bɛ ansar dɔ don n'o kama Saadu bun Muaz al-Ashhali an taara jɔ ale fana kunna Abu Saïd al-Khudri ani Halimatu Saadiya fo kana se Usman bun Mazun ma mun kɛra su fɔlɔ yɛrɛ ye kira tɛnɛmuso Atika Safiya ani Ali muso Umul Banin an sera ka ninnu bɛɛ lajɛlen ziyara kɛ Bakiya ale ziyara senfɛ o kɔfɛ sa misiri dɔw bɛ Ala kira ka misiri kɛrɛfɛla fɛ Masjidul Ghamama n'o ye Kabase misiri an nana jɔ ni hijidenw ye ka ɲɛfɔli kɛ u ye n'o de ye kira kun bɛna selikɛnɛ kɛ yɔrɔ min na ani sanjideli Ala deli kɛ fo sen dɔ la tile nana jɔ a kunna kabanɔgɔ nana don ani tile cɛ bɛɛ y'a ye o de kama o ye misiri in tɔgɔ da o yɔrɔ la ko Masjidul Ghamama an taara jɔ ale fana na o kɔfɛ Abubakar ka misiri b'ale kɛrɛfɛ mɛtiri 50 ɲɔgɔnna i ni tile binda cɛ i bɛ Abubakar ka misiri an taara jɔ ale fana na Masjid Abubakar Sidik ka ɲɛfɔli kɛ Abubakar Sidik yɛrɛ kan ni ka misiri nin fana yira o tun ye fo ka na se Masjid Umar bun Khattab ma baaraw nana kun cɛ ni karamɔgɔ ye dugawu min don an da k'a fɔ a ye Mali kalifa an na a ye Mali kalifa an na an bɛna taa lahɔrɔma yɔrɔ n'an jɔra yɔrɔ la an ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn o tuma na an nana baara ne kun cɛ ne k'o dugawu kɛ o senfɛ an baarakɛɲɔgɔn ani an kanuɲɔgɔn n'o ye Alhaji Buna Ɲangi ale min ni an tun bɛ jɛ ka nin baara in kɛ san tɛmɛnenw na ale ye tayani min kɛra nin kɛra an siɲɛ fɔlɔ ka na ale kɔfɛ an jɔra kɛnɛ o kɛnɛ na an jɛra ka foroba dugawu kɛ ka dugawu kɛ Buna Ɲangi ka dugawu kɛ Mali ye ka dugawu kɛ Seydou Ousmane Madani Hayidara ye a n'a ka denbaya sabu ale bɛ bɛɛ de ka hɛrɛ fɛ Ala k'o hɛrɛ ninnu k'a ye a siranna bɛɛ ni tɔɔrɔ cɛ ko Ala ka a kisi tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ jidenw somɔgɔw bɛ alhamdulilayi rabil alamina mɔgɔ 298 mun bɔra Bamakɔ depuis sibiridenw kana don dimanche olu de ye nin basi foyi tɛ mɔgɔ si la cɛkɔrɔbaw ka kɛnɛ a ka musokɔrɔbaw ka kɛnɛ a ka musow ka kɛnɛ a denw ka kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ aw ye an jɔra yɔrɔ la an ma ɲinɛ aw kɔ an bɛ dugawu ɲini aw fɛ a fana ka dugawu bɛ minɛ aw ma k'a to aw ka sigiyɔrɔ la Ala ka an ɲɛ da ɲɔgɔn ka hɛrɛ la Ala kana aw to kunfana k'an yɛrɛ sen mɛn nin sira la Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa sallim. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ ziyara ninnu baara bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔ an ka hijidenw u y'u ka nisɔndiya jira ani baara in yɛrɛ a kɛcogoya faamuya mun sɔrɔ o la u ye kɔrɔfɔkan minnu fɔ an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillah aina ini semua kufe ya bayirana am dugo de Ala ka bay ko def Ala ka benna Ala ka jana basigi Ala ka jana kan ni wona Ala ka hiji ko kale Ala ka fina bamma to la ko ku bela jele alhamdulillah ni yɔrɔ min filɛ nin ye Bakiya kaburuso ye i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ a la cogoya min na maa ɲumanw camanba de dalen bɛ nin kaburuso in na i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnya la Alakira ka sahababa n'o ye Usman bun Affan ye ka taa se Saadu bun Muaz ani Usman bun Maz'um ka taa se Saadu bun Abi Waqasima ani Abdurrahman bun Auf ani Alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam musoba min ye sinti ama n'o ye Halimatu Saadiya ye ni mɔgɔ ɲuman caman de dalen bɛ kaburu dɔ in na ka taa se Uhudu kɛlɛ Alakira ka sahaba minnu n'u u jogina a kɔnɔna na n'u y'u lasegin ka na Madina a minnu fatura olu caman dalen bɛ nin kaburu dɔ in na o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka an ka jamana a n'an yɛrɛkun nafa n'u hɔrɔma n'u barika ye. An sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma bi o de kun ye nin ye ka bɛn juillet kalo tile 24 ma san 2019 kɔrɔfɔw daminɛ i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ aw ye cogoya min na an ka deuxième convoi n'o ye agence Serifla u ka convoi filanan min taara olu ka baara tɔw ni Ala sɔnna ma sigida nataw aw n'o o ye an bɛ foli belebele ta ka a ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma n'o ye an karamɔgɔ ye a Seyidi Seydou Ousmane Madani Hayidara ale min kɛra nin ko bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye maa dɔ bɛ baara kɛ a baara tɔnɔ a t'a sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔna na
maa dɔ bɛ baara kɛ a ka baara résultat a t'a ye an karamɔgɔ a seyidi Sheikh Usman Madan Haidara ale ye baara min kɛ a y'a sɔrɔ ayiwa diɲɛ in kɔnɔ yan a tɔnɔ wa laharata ka bon n'o ye wa baara in résultat fana a y'a ye diɲɛ in kɔnɔna na sabula diɲɛma bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ye bɛɛ bɛ k'a fɔ bɛɛ bɛ k'a tanu n'o ye hiji yɛrɛ k'a kɛ k'a ɲɛ a kana ka kɛ cogoya mun na fɔlɔ i ka mɔgɔ kun bɛ taa hiji la i yɛrɛ kun i bɛ to kunpan na sabula yɔrɔw cogoyaw tɛ kelen ye nka bi bi in na ala sɔnna a ma maa o maa ni ala y'a latigɛ k'a taara agence serifila la a ka laɲini ye min ye n'o ye maaw k'u ka mɔgɔw ye k'u lakodɔn alhamdulillah ala sɔnna a ma o kɛra ayiwa o baaraw bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka mɔgɔw ye ka maaw kunnafoniya k'a fɔ basi tɛ mɔgɔ si la o la an bɛ foli ni waleɲuman dɔn ta k'a ɲɛsin a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ka foli belebele ta k'a ɲɛsin aw ma aw minnu sɔgɔlen man na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu